bi alamisa ye me kalo kile 22 samba flani muga ani duru kuna foni wati sera ayaw bismillah. Kuna fundamne la bi anga chama chafanga jamana nyama ni o general d'armée Assimi Goïta ye anga gouvernement nyama ni o general la Abdoulaye Maïga ye ukumbe ministre ka sigili o la kununu o bena me kalo kile mugan kelema samba flani muga ani duru sigili yera kunkumbe femika o de anga ministre mbeni anya shine banga jamana wera kunyabo ulu nyana bolima ale ya yira ka fo ko femi anga jamana ye marsi kalo kile 30 meni samba flani muga ani duru ale koni bulno ke sebena mini akera lome ka ofe lome ale Togo o jamana Mali ni Banque Ouest Africaine de Développement ni BOI ulu ni nyonche o Bruno Bla seben koni ni ka oke Bruno Bla seben mi koni abetalike sefa war milliard bisabaka o koni jurudo nga jamana ola wala saka seka kuranko ka ali sabati. Général de brigade Daouda Dambélé ni ale armée de l'Ari ale kera mopti gouverneur kura koni mi nanga chama jamana nyama ni o général d'armée Assimi Goïta asigira kunu conseil des ministres ale senfe amba la donia ka fo ko akoni ni général de brigade Abassa Dambélé ka ore koni no labla mi ni ale koni beni jorena kabisa amba flani muga. Ameta burem ka ulu fe no burem chamache kalanso mi be no ni alwe wele ko Aishata Alassane Cissé ale kalanso yere ko ni jibondo ni ka osoro jibondo mi ni abaro yere bila jele kulmu karla dogo kundamne yere ko ni na femi nye burem mere ko ni ale fe ni jibondo yere musaka ko ni bora UNICEF ale de kuna ala ni burem na lamini mere ko ni ale ka chesiri ko ni fe femi kalanso nyama wi ulu ya yira ka fo ko ni jibondo ko ni bene ka sababu nyuma bade ulu ma ka sababu ke jigo lami koni be uluka obena ulika bui amta bagina dakaw ulu fe no commissariat min be yirima jo ale nyamaya koni be modibo ka jarabulo ay wele la se muso do mani ale chibeti jo sam bisaba ani shegina wele kon la sira ma komina ode ko marfa koni woro o yira akabolo koni ka alno asoro aya yira ka fo ko marfa en kon tunye ale furuche min tayana o ka cien de kon tunye marfa nunu alna asoro kunye imako bo ala ngasikana taleno ka usekere ko na asoro ko u kon tun sente bingani wale tigila ma ulu sena femiye anga jamana nyama ka pangunu sani ka ta se fintigila kaw ulu ka minon koni sanima akiru ulu bena damine bi me kalo kile mugan flasa amba flani muga ani duru alno asoro kiru kon tun jolendo folo kiri nunu yere kon dabo ku femiye ode yuruguru koni tara ni finan koni sanina samba flani ta annani o wakati sefa wari milliard keme ani bisaba bonyongo ulu do koni yurukura femiye ministry koro kononton ulu welela kata se fintigila kaw ni sorobuso ba do koni fenema ubela jelen welelu no kirin koni ale senfe kirin yere koni ale tun nyongirila samba flani muga ani nani wakati abara koni ulumla damne alno asoro ministry koro mbe noni ale kunya shini be soro kunyo mani oye marambwari fili sisogo ye na ale koni be dokotoro sola ni wakati na ka sababu yake akakene koni uma basigi kosobe bara chama koni yelema duna ulula amita ko kan kibarula amita Burkina Faso ka jamana o konnala uga jamana nyama ni oye capitaine Ibrahim Traoré kunu me kalo kile mugani kile samba flani muga ani duru ale bismillah kosobe bubujula sokaw fe no mi ni atara klefla bolila yeno ni abina bara do ka ulu sigisenga ka do yera kulumukal ni do be talike ho pasenka kataka se bara yoro mani oye kledu yi ale ni femi nye ka saneke mino ni ka uludi ani ka klatuguni ka somakolo usine ka o brigade folo ni ka o fene koni ka o da amata Senegal ka jamana o konnala Senegal la ministry nyama ni oye Ousmane Sonko ye ale tumbe Burkina Faso ka jamana o konnala mi ni aye takunu ya dama fo uluka jaso koni ola akuda kude dama o be talike ka fo ko yani samba flani muga ani duru labanche ni o be jouer kalo o konima o ba soro ko kan finitigla ka foite uluka jamana o konnala bli kakuna
kunnafoni da tuguni Centrafrique jamana o ye décembre kalo san 2025 o bena kɛ olu ka jamana ɲɛma kalafili o ye dɔgɔkun laban kɔni ale la parti unir olu kɔni y'u ka congrès ni ka o kɛ u bɛn'a kan ka fɔ k'u ka ministre ɲɛma kɔrɔ ni o ye Henri Marie Dondra ye ale kɔni bena kɛ olu ka cɛbɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ sikana kɔni na ko fɛn min ye ni ministre kɔrɔ in ye ale dɔgɔkɛ fila kɔni minɛnen don ni ka u datugu ni wagati in na a bɛ kalo 6 kɔni o bɔɲɔgɔn caman y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ko olu ka datuguli kɔni tɛna kɛ baasi ye a ka kalafili kɔni ɲɛmaya kɔni o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Henri Marie Dondra ale kɛra ministre ɲɛma ye san 2021 juin kalo o la ka taa se février kalo san 2022 ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan